Ambalmo ame folodi o manewatina malikono malikokan amayine alafe alakanka la yino sabati ambalmo abe shen sanfe ni watina ni anga sheni na yake yere kunkene ni ala yente dore adamade amseka seka on yere ma chogumna maya asraka sani anga tayro jan to ko le yakwa do fem formation alibi video kali adama alibi adamade farfuni aka kata se motivation kan ame o bara okay o anga émission radio la amoke ame émission fana ke kabla ni chaîne nous en fait ka vidéo kungurunu ke vidéo muni o pesika adamade en misi wasa e karala ka fo adamade ni nana jena inana ire inana mawro fana ye wa ebina ikele ebita ikele fana o de la adamade e ka jena tikala akaka e ka kan ki dandon ani se don e ka limiti ani ka force e ka kasika olodon mesi nan tesena nga ko don wa nga kuma be nyinni ke wala sa nga sika do fara nga do taka adamade kan ka boli o sara nunu kan ni aye anga jamana nunu kan wate labana femi alibi hine abika bo adamadon dusukun kono dondon femunu be adamadon mesika yafa nyoma la ikara la ka fo adamadon tika yafa nyoma ula adamadon be bilama antla kata angulon feona femunu be ebita soro anye olu fusa adamadon ye olu femunu be ba sa soro dusukun tula farsuko tula hina tula ka foko ka adamade yere hina mine no kerme ka ke dore jiere na fan soro sraw ni mo bollo o kan mo buka so fusa ko ni adamado ye mo buka moblu fusa ni adamado ye mo buka waru fusa ni adamado ye donc akara la ka fo ambe o tagasara de kan ni yo tagasara kan kuma akara la ka fo o sigida wala koni akacha la fe balo kelengele abse ka nyisin adamado ma kadamu kan mo o te hina ta kuma dola ka nyisin nyoma wa dmere ba afrai dona yini de afrai farfuni hakli sigim alibi ka ayira ka fo mo chugo muna ne fana mo che anga se ka nyogo mene o sarakan o re la baye ka fo furakise do kono be no be se ka adama no furaka o sarakan o yejme o yafay furakise mi ni adama no nam blala nyona kuma kele sarakan abse ka sobe ka an dusu faga mamunu be ni ko kara ela ya fara mamunu fana be ni fana be yafa dile kara la ka fo abeke sababu ka alibi ka abe hakliski akana tayro jan aka misali ke ene mo do be aka bla nyona sisa na bla nyona o ni foka bon tarake kuma dola ay famelo soro o ni dogoko ale ya fala yere adusugun yere la abesinga ye madol ayere besinga lafiya do besinga ye ayere la absinga ye doni dok ma ale kan doni ni wula ka ba kan mamunu fana be ni yafa kala ma fana be siga ye ka fo doni dok me o doni me kan o doni fana o sina ka fo kan ibisika lave haglila farsugo la dusuguna abetma aka bara u fe o re la ibai ka fo nafa akabon nga adamane fana ikaga maye mamun fana be to ka yafa kuma dowla mabe mala iba soro olu tife mo ko ka flifo mawe mala iba soro ni ka flifo olu be kele ke mawe mala iba soro no le flike olu tise ka foko bi se u yere ma ka foko ni yafara ima mawo fana be iba ro ka fo al ne olu fana flike olu tise ka yafa deli ana che kelela baro ka jutala abe kuma se ka prempren sani aka yafa yini ati yafa yini ana muso kelela abaro ka jutala yafa koti ana balmon kelela ana signyon kelela nga ibado kuma la fem mo ke o ye jonya model do diye ni adamane be ayre bla akono jonya do dido itise ni son mine chokola ebe ni son ka jonya la itise farso mine chokola ebe farso ka jonya la itise hakili la bara chokola srado kan ikada la ka fo ibi yoro soro kuma dola aklika jonya la nga mo bo yoro soro ka cha jonya mna o dusukun yere ka jonya ye ame dimi ame koro kerana abi san tambo san mugambo ame nyogom mine no ye ka fo ka me shini jere no ye ko mun temena ama fo ngam bi mine no ye ka shini fana ko jere no ye o ikada soro kunu temena me kunu be tla ka cheni ke bi ka ten cheni ke alibi shinina mube na oye yafa bilia mube na oye anti sabali nyon koro o de bina na ye nga adamane na faraka mo fana anga yafa ifana ke kana ke maye mamumbe eyo ye erebe fluga ka kla ka foko mo ka yafa ema ifana ti bende o be do dakoro bolo minene kono ifana be joya do kono ga bo joya mun kono e kono yewo ye ebe fluide ke wa ne be flike e te bo fluide kuma be e te hakli soro ka fa ki bi regla ki yere kala wala sa ka bo o fluide kono e kada la ka fo ni e bo wala kuma be ke be yafa de e kada che wala ma e kala muso e kada la ka fo e dakoro boli kono e bo usraka e kan ga bo usraka
adamaden an bɛ diɲɛ in kɛ an yɛrɛ ye an m'a kɛ maa wɛrɛ de ye mɔgɔ i b'a daminɛ na i b'a labɛn na i b'a laban fana na o ye ka ko bɛɛ de adamaden kan ka baara k'a yɛrɛ kan fɛn dɔw bɛ yen tanaka y'i la i n'a fɔ an ka président bɔra k'a fɔ cogo min na le colonel Assimi Goïta adamaden i kan ka kɛ mɔgɔ ye kuma dɔ la ko ne tɛ sɔn i ma yɛrɛ de kɛ mɔgɔ ye tanaki y'i la kana kɛ mɔgɔ ye k'a bɛ sɔn ko bɛɛ ma maa min bɛ sɔn ko bɛɛ ma o kɔrɔ i bɛ sɔn ka juguman ma i bɛ sɔn ka ɲuman fana ma wa ten tɛ yen fana a kana kow kɛ ten o de la an balimaw k'a yira k'a fɔ adamaden i ka sɔn ka yafa i ka yafa fana ɲini o bɔlen kɔfɛ i ka kɛ mɔgɔ min bɛ sɔn yɛlɛmɛni ma kana fɔ ko nin ye ne jogo de ye ten ko ne bɛ ten tantɔ i mana o ye mɔgɔ la a tɛ fɛ ka yɛlɛmɛ wa a mɔgɔ bɛ fili kɛ kuma bɛɛ adamadenya bɛ yɛlɛmɛ kuma bɛɛ fɛnw bɛ yɛlɛmɛ kuma bɛɛ mɛ ni e ko ko e ye mɔgɔ ye k'e bɛ yɛlɛ e tɛ yɛlɛmɛ k'e bɛ tantɔ e nana diɲɛ na e tun bɛ tantɔ wa i nana diɲɛ na i tun tɛ se ka sigi mɔgɔw tun bɛ ka dumuni d'i ma ka sin d'i ma ka fɛn bɛɛ d'i ma i nana bɔ la ka ŋunumani daminɛ ka na sigili daminɛ ka to ka taama ka na kɔrɔbaya ka na ko dɔw k'e yɛrɛ ye mɛ n'e ko k'e tɛ yɛlɛmɛ don e nana tuma min na n'e kuma bɛ yɛlɛmɛ don e tun bɛna to ten wa ni mɔgɔ den min nana diɲɛ na n'a ma se ka taama n'a ma se ka ŋunuma n'a ma se ka foyi kɛ n'a ma kɔrɔbaya ka to a cogoya la nka an b'a fɔ ko lujura de b'a tigi la ko lujuratɔ de don wa e de bɛ fɛ ka kɛ lujuratɔ ye i hakili la wa e de bɛ fɛ ka kɛ lujuratɔ ye i dusukun na wa e bɛ fɛ ka kɛ lujuratɔ ye i farisogo la wa ko nin ye ne kɛcogo de ye ne yɛrɛ tɛ se ka yɛlɛmɛ ne bɛ tantɔ a ye ne to ten i bɛ jɔnya dɔ kɔnɔ dɛ i kan ka bɔ jɔnya de kɔnɔ mɔgɔ kan ka ɲini kuma bɛɛ ka yɛlɛmɛ i bɛ yɛlɛmɛ ka bɛn n'i ka kow laɲini i bɛ yɛlɛmɛ ka bɛn ni société yɛrɛ fana taabolo ye ko dɔw bɛ yen u bɛ bɛn yɔrɔ dɔ la o tɛ bɛn i b'a sɔrɔ aw ka yɔrɔ la aw ka du kɔnɔ ko dɔw bɛ yen o bɛ kɛ nka n'i taara fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ kow tɛ kɛ yen i b'a lajɛ k'i yɛrɛ fɛn ka bɛn n'olu ka hakilina ye ni min tɛ juguman ye walasa sigi bɛ se ka ja cogo min na n'i y'a ye k'a fɔ bi kuma caman na i b'a ye k'a fɔ an ka furu la gɛlɛyaw bɛ na dɔ wɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw banna yɛlɛmɛni de ma jogo dɔ bɛ e la a fɔ karamasina i bɛ min na nin ma ɲi nin dabila soit i b'a sɔrɔ e bɛ dimi ou bien e tɛ fɛ o ka fɔ i ma wa e pɛrɛlen tɛ walasa k'o yɛlɛmɛ e labɛnnen tɛ k'o yɛlɛmɛ ko mɔgɔw ka kɛ e fɛ mɛ i b'a sɔrɔ e yɛrɛ diya ko dɔw bɛ yen ni e b'o fɛ e bɛ comportement changer i b'i seko kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka bɛn o ma walasa i k'o fɛn sɔrɔ nka e tɛ fɛ ka adamadenw sagona kɛ e bɛ fɛ mɔgɔw k'i sagona kɛ mɛ e tɛ fɛ ka mɔgɔw ka sagona kɛ i ka d'a la k'a fɔ o ye fɛn min a ma nɔgɔn an balimaw an kun bɔra ka nin de fɔ an b'a ɲini ala fɛ nin video in n'a diyara ye a ka partager a ka réseaux sociaux bɛɛ la walasa a bɛ se ka nafa cogo minnu na an b'a ɲini a fɛ a ka abonné a ka chaîne YouTube la cloche de notification a k'a digi walasa don nataw la an bɛna video minnu kɛ olu kana se ka fɔ aw kɔ k'an bɛn